Qatar jamana kan Coupe du Monde diɲɛ kuru kara sedantolonta ɲɔgɔndanba kɛnɛ kan farafina cɛbɔ Sénégal bena ni yɔrɔ ta 8e de finale ɲɔgɔndan na ka da kan a ye sebaya sɔrɔ Équateur kan celu 1-2 Sénégal kanu na a ɲɔgɔndan tana kunu tarata novembre kalo in tile 29 san 2022 o kunu kelen fana na Sénégal ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe A ye Pays-Bas ye se sɔrɔ Qatar kan celu 2 kanankolo Sénégal kelen ka se sɔrɔ kunu ɲɔgɔndan na k'a fɔ ko a bena ye Coupe du Monde 2022 8e de finale la o kɛra koba ye Sénégalikaw bolo an ka VOA la sigiden Dakar Nama Jara ka munumunu salo lamɛn Dakar bɔlɔn kɔnɔ. Papa Jeju Sénégali drapeau batege les Lions de la Teranga ka mayo jɛman ba kanna ka wasara Sénégali waraw koro sebaya sɔrɔlen kɔfɛ ka taa 8e de finale la diɲɛ tɔlantanba in na san 20 kɔfɛ. Waati dɔ la an tun miirila k'an bɔra a bɛ ban 1-1 de la o y'an fari faga dɔɔni nka Kulubali ye celu 2nan don o ye danaya nati ani an ye se sɔrɔ o kɛra sebayaba ye Sénégalikaw bɛ waso n'a ye a bɛ waati jan bɔ an ma se nin yɔrɔ in na kabini san 2002 Karimu Bari fana n'a ka mayo finman y'a nisɔndiya jira. Nisɔndiyara ne yɛrɛ kɔrɔ bari ne ye Sénégaliden de ye an ye tɔlɔn ta ka ɲa sifu ye baara kɛ ka ɲa ka celu dɔn ni Ala sɔnna ma an bɛ tɛmɛ 8e de finale la jama bɔra ka caya fan bɛɛ denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan ka dɔn ni kule kɛ u y'u ka danaya lakuraya Sénégali waraw kan nin diɲɛ tɔlantanba in na Qatar jamana na Papa Jeju an ye danaya sɔrɔ ka tɛmɛ fɔlɔ kan degun min tun bɛ yen o de ye ka bɔ tɔlantan fɔlɔ la komi o sɔrɔla an bɛna ko bɛɛ kɛ walasa ka taa finale la Babakar Dieng ko nin sebaya in ye farafina ka sebaya de ye a nisɔndiyalen nin waati na Sénégali drapeau b'a tɛgɛ a mana kɛ cogo cogo farafina de ye se sɔrɔ ani an jigi b'a kan Sénégali bɛ taa tɔlantan in laban na ni Ala sɔnna ma inchallah Dakar sirabadaw la caman nisɔndiyara fo k'u ɲɛji bɔ ka da kan Sénégali waraw ka nin sebaya a y'u hakili jigi tɔlantan na Pape Bouba Diop de la n'a ye Sénégali celu fɔlɔ dɔn diɲɛ tɔlantanba la san 2002 la u ni Faransi cɛ a ka ban ni san 2 dafara novembre kalo tile 29 la wa a bɛnna ni Sénégali ka nin sebaya sɔrɔli fana ye ka taa 8e de finale la o kama caman ye tasibila k'a ye Nama Jara Dakar VOA Bambara. Ɲina san 2022 Coupe du Monde kɛnɛ kan Qatar ko kura dɔ bɛ ka sifilɛ FIFA diɲɛ kuru kara sedantolonta ɲɛmayaso fɛ n'an ko temps additionnel o ye waati min ni jalatigɛba arbitre b'a fara waati kofɔlen kan ni ɲɔgɔndan bɛna kuncɛ an fana y'a ye ɲina Coupe du Monde kɛnɛ kan a waati dɔw ka jan kosɛbɛ sanga tan farankan misali la ka ɲɛfɔli k'an ye o ko kan VOA lasigiden Wagadugu Burkina Faso Kader Traoré sera Burkina Faso jalatigɛba kɔrɔ dɔ ma Lasina Pare. Coupe du Monde 2022 na kɔrɔsilo b'a yirana ko dɔ bɛ farada wagati min kan tani kɛ ka kɛ an min wele ko temps additionnel o temps additionnel jɛnya kosɔn an sera senatolontan kiiritigɛbaga kɔrɔ dɔ ma Lasina Pare ale ka o ɲɛfɔ an ye. Ni ballontan banna o wagati min fara temps réglementaire kan ka ballon tɔ jouer b'o wele temps additionnel ale temps additionnel ni sababu kɛra mun ye o y'a kɔrɔsi ballontan nin a kan ka jouer période 2 minute 45 minute 45 o y'a kɔrɔsi période kelen bɛɛ n'o ye ballon tan ti o wagati nin sɔrɔ mun b'o kɛ ballon bɛ se ka bɔ ka mɛn kɛnɛ ma o sɔrɔ k'a daminɛ joueur bɛ se ka blessé o bɛ don terrain na ka fila kɛ ou bien ka taga bɔ ko dɔ bɛ se ka na ballon lalɔ ale wagati minnu perdra nin tɛ ale wagati ninnu kan ka jouer o kama ni coupe du monde na o ye expérimentation kɛ ni ballon lalɔra o b'o montre fana lalɔ n'a daminɛna o b'a daminɛ tuguni n'a y'a ye sisan coupe du monde na ale wagati nin a bɛ to ka caya tuma dɔw a bɛ minute 10 bɔ a bɛ 15 bɔ. nka Lasina Pare nin tɛna kɛ fɛɛrɛ kura ye ka senatolontanlaw sɛgɛn kojugu wa. ne fɛ malara ni a tanna ten n'a bɛna ballontanlaw sɛgɛn puisque n y'a fɔ ni ballon lalɔra n'a tɛ jouer tuguni y'a lɔ o bɛ profiter nɛnɛkiri ne ɲɛ taara sɛgɛn min yɔrɔ min na ɲininkali kɛra ni ballontan tɛna na kɛ basket ɲɔgɔn ye o bɛ to ka montre lalɔ ka to k'a lawuli a bɛ se min kan nin a bɛ taara o ɲɔrɔ la ballon kan ka 10 minutes 45 période kelen na mais n'a nana minute 30 dɔrɔn 15 nin ma 10 y'a lɔ ani règlement tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. nin latigɛ kura min bɔra FIFA fan fɛ ka se ka senatolontan waati janya o y'a degeli ko ye Coupe du Monde 2022 na ni kɔjaabi ɲɛnama nana sɔrɔ a la o bɛna se ka ale kɛ wajibi ye senatolontannaw bɛɛ ra nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Ka fara Kader Traoré kan ka kunnafoni ninnu lase VOA lasigiden Dakar Sénégal Nama Jara
jara ani ne yɛrɛ Siaka Traoré VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ. A k'an bɛn sini alamisa décembre kalo tile fɔlɔ san 2022